Balimao anyokma très urgent. Balimao billet dimanche 12 octobre 2025. Balimao aywa ko segu ka do ko kolu farla Bina Jaraka ou photo flene malien Bina Jaraka moroka. Aywa kuko kube Assimi Goïta genga bo président la ko kanani sharia e Mali kono. Ala sago au sago menu were kuma kan kala ko menda e mentigila de au nanga janga ni kuma kana mefolo. E révélation chama be bi de anga janga na jefolo. Au ya benedo ni kelekama asimuna kenen jama kuli madama fonu tubira kanado ala ko talaka jinena no matibika ka bo kafrena alla benedo kama amu kele shunitli andi sigi andi nyina wa mu kelengele amu kele wati kele na bela jelela andi selia andi nyina inshallah fo kelma di shara fa ala ka dine fa ka korra dugule safi aya masala flana ka faraninga odi kerengere ma nyono mara fagali mu meka takda nyono maraka ni watina amma nyina ko antina nyina ko munga saba aw julu baraka bodi ko munga so ko ala ka dine baraka korata ko aw ka dara fana ni fagali mu fla nyono aw labene do akama wati kle labela jida amina wala ka fere bela jileke kan sedaninga amma sira fa koy amma nyine kere nyono go fana mimi fanyana ay wuli ala ka ala ka dine dime ay wula ka ala ka dine dime na aw bana alu talaka kisirama wallahi futne na wula atawtone o futne ndi yele le flauka. Donc bela jele kuma imesa n'est-ce pas? Chokoroba infana kuma nanga chokoroba infana me. Alhamdulillah anolo tala tanuka. Voilà, chokoroba kuma kan fila anga chokoroba infana ka côté orokala. Chokoroba infana kuma na ale fana kuma do fo bon on écoute. Idaga ala di afo ko wala yushriku fi hukmi ahadan ko ngini fo fara ari ala ka kitira a e karamo e ta biro ko ka tigi ala de beya i se da prana ga ka ta biro ko no e almamo e se tara ke giri tika biro ko no i se da prana ga ka ta tika biro ko no kita iki ala de biro ko no e nyina na ala ko nyina na kara ko e di kelma to shari ra fana jena e ko ala e kele e ala kara fana e idaka ala ko wala yushriku fi hukmi ahadan donc malien o bela jele mo gon kuma ka mesa kolube ala ko la kube ka kuma solome ko de kan donc be ka malien wolo ko malien ga foruga e mala baro ko mena sigirim do fana baro mun fana gara jaja u keleme ka stratégie do de glan jatke wale mo Bina Jarana ka mo u be ku organiser WhatsApp groupe la ko ni malien munu me fe ko ka ta olu voir ko problème tala ko lube audience ke quoi. Bina Jarana ko kale be fe ka audience ke ni malien nyo ko ni malien be fe ka le Bina Jarana ko problème tala ko bi malien be fe ka baro ke no lui ko mo yi ko Bina Jarana tede voilà mais ko ni malien be fe ka baro ke no lui ko lu tese mo koma i kan ga passer sira do fe u ire be taniye inu be siga be baro ga bere be tla kana sigana mala ben politique korodo ni mo be fe ka malien nega nega gerula bila obe ko fera de ke mo ko chama me ka faru kan bide be ka tiende fana ko lu be audience ke oluma ke Mali président sansa ko lu be audience de ke sisa ko ni mo bo la ko wallahi ko lu ka portu da le linu o be mo ko nyini ko faru kan sisa u ga stratégie odi malien ayakli to yerla o ne ka conseil ne ta simi fede ani mo ko nunu agara farani mo ko nunu kan de ne ta simi fe mais akana farani mo gon fana kande u bonasi mu bekli donc si ça et office di Niger kelengelen flefo malo be boy yaro Mali bolo tlante be bobo office di Niger de la Mali office di Niger bibina afamba bebe jatka wale mo de bulubi u be ka force sorobi parce que Assimi Goïta ka fanga damena Assimi ko banyakara kaw ma ku ka ta fara jatke wale mo kan ko setali ko ka tu sécuriser yaro nyo fonyana mbe sigo kuma ninka o hake o wakati kona jatke wale mo ye mo chama de recruter malien don yerala kele manu gonde o nunu ba fo ko lu ba Assimi Goïta gen ko kana ni shera de Mali kono ko lu be ko ni yangini bi ama carburant gele o bi carburant gele o be o leke gouvernement ka kuma ga dumani fo mo nyana
Asimi gota ka mogo be ka boka kuma kan kolo le fo ortem na ah munu be extérieur la de ambu dotande ambu ke barama kono de ambu nyimi de ambu ketande na shiran tigarawla kafiri de nunu inconscient bolneti de nunu jamana be tanchuko ala jamana de me ka ta fara jamana jugu kan ka jamana kele aka kan fere de kola abe ka juguya blen wera ta ko nyeshi malien de to ma aw de be ka toni jatike ni bina traka mogo ala de segu ka do tara faru gambi mogo be ka faru ka mogo be ka faru ka parce que abe ka mogo torodi billahi talai depuis ala ka mali da ne nunu ye video ke mali on va partager WhatsApp groupe be labi ni bina tra sogora bi ba WhatsApp groupe be sans fait folo kunte kew ka ibe ka to fangala malien kumana ali jatika wale mogo kuma ka me obe suru le chi quand te fait ka nunu toi hal ya kala malien do be énerva yerema parce que ibe ka na ka kuba be ibe ka ma damatika ko wale ke awe mogo awe kafiri dinya de ira malien na malien tlanche bebe ka ta fara nunu kambi aw ka fanga mine ko jugu dinya bulu wallahi anti ya fawma bi ni bira tara kuma na bi malien ne ba partager bi WhatsApp groupe bebe fala ima isa obe ka commencer ka kuma parce que bi communication bol de bolo bi bet kele no awla bi aw ka abe mu farme ka pasi sanfo na ma image bo mo kote dala ali bi aw ko kaye tero nya mo ko do faga bi ne kuma image ne kunte kuma kan parce que aben kalunte ke doron la ne be armée fait ne be mali fait ala nya be benga ningela mais aw mayindi aw de be ka toni malien chama be ka ta farani man kambi imagine malika seneke oro fengena ma babebe bo office di Niger de la o office di Niger o bi o office di Niger o fenge o maîtrise o be jatka wale mo gonde bulubi aw bi se ko famia bi o contrôle be binaka mo gonde bulubi na binaka mo go jabe malien jadumun nabi ameni be fana tukuni segu tukuni ko force de l'ordre mo munu reka ngata station na ko surasu segu yaro ne aviro ke kateme c'est pas la peine ne ka kuma refo ne afana ngo segu ngo fintigila kan ndebe kataka essence trafic ka akuma madakene kan sa akuma madakene ka bela jele ya esa bon anye image do fana ye mena image ira maleuna anga janga ni image décortiquer alaje insécurité nana carburant ko gelea nana tellement carburant ko gelea nana mali kono fo do qui est carburant maraw ka sogona commencera ka do ka sogona ere jini do tara essence maraw ka sogona u jatke go jugo essence ko desebena bon olu ere ka sogona ere fana tara tasma u tla ka bulula je pense que j'ai l'image là dans quelque part là ici là ata mena orobo ka ira ola quoi voilà a image bien quoi mo do ka so jenna vraiment ko fait masé ka fin quoi je pense que je dois avoir l'image là ici dans quelque part voilà a image flene voilà aya la je dabla aya dabla abi training de dombo kuna afle ni point c'est boutique flare menena essence stockele ngbe gaz ube afora ko dere ni ere bala anta doni temba kono wata kono me don afola ko dere ni bala aya dabla ni essence kele ina aya dabla moko be kata essence maroga so fa be katu jeni jatike ni fongulu parce que Assimi Baneme Kasado Kamara tuya kaka ministre de la défense bara de ke parce que Assimi be jé de là Assimi te fait kelen ka ban Assimi yere de koko doula deun banyakara ka fara tero ka ne o video jé kuno ne o vocalu jé kuno o beme bi moto tiku de be ka fanga soro mali contre la bi anga klito ayer la ne be dan oro droma ala ka yere ke mali soro su conclusion e mu ya bodo Assimi desera Assimi tesi na be se Assimi genga boy so na be ka molu yayi ne bora kubala Malien munu be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, warchi no la be Senweb application téléchargée. Na Senweb application téléchargée abene ka corporate modo urgent 10 € beno ya retay. O ko fa baka
abaga bank information be do asomo be malla Sénégal Côte Cameroun abulu ka orange numéro enregistré ka téléphone to ko ka karante na waru ci pas sur orange man sur place waru ci go flata doro megele sara waru ci go flana sabana bara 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 1 euro 99 2 euro keme fladron o de kundo akabe ciao